nɛgɛ ɲɛ 17 bɛ kalifabugukaw fɛ Kati Kulukoro mara la ni Bamako. O waati kelen bɛ bɛn wulanɛgɛ ɲɛ 1 ma Washington DC, Ameriki jamana faaba kɔnɔ. An balimaw, a y'aw bisimila VOA Banbara ka Malikura kunnafoniw kɛnɛ sigira bi tarata septembre kalo tile 3 san 2024. O kunnafoniw la kumaba dɔw bɛna tali kɛ ninnu de kan. Ka kɛ ni farafina gunkana jamana ɲɛmɔgɔw ka lajɛrɛba ye min bɛ ka kɛ Sini jamana kan, Sini ani farafina gunkana cɛ. Farafina jamanatigi 40 ani kɔ ɲɔgɔn bɛ minnu bɛɛ lajɛlen ye tali kɛ nin tile 5 lajɛrɛ in na. Mali jamanatigi Colonel Asimi Goïta ani Colonel Sadio Kamara ka fara u ka kuluba kan sera nin lajɛrɛ kɛnɛ kan. Senegal jamana ɲɛmɔgɔw ye u ka jateminɛli gafe dɔ la gosi min bɛ tali kɛ u ka jamana sariya sunba yɛlɛmali kan. N'o tun kan ka kɛ n'u ka wasabilen cili ye. Congo RDC u ka kasobon dɔ min falenba tun don kasodenw na cira kasodenw ka girinkajɔ wale dɔ senfɛ. Mɔgɔ 129 olu de fatura bi tarata min kunnafoniw bɛɛ lajɛlen sɛbɛntiyara u ka jamana kɔnɔna ministriso fɛ. Ukraine jamanatigi Volodymyr Zelensky ye laseliw kɛ bi tarata sɔgɔma ko Rusi jamana ka sanfɛ pankulu gwɛlɛn dɔ binna u ka ekɔliso dɔ ani dɔgɔtɔrɔso dɔ kan Poldava ko mɔgɔ 41 fagara o senfɛ 180 olu joginna. Ka segin ka na aw ma an ka kumaso kɔnɔ an ka foli b'aw ye a y'aw bisimila VOA Banbara ka Malikura kunnafoniw kan. An bɛ kunnafoniw kɔrɔtigɛ ni farafina gunkana jamana ɲɛmɔgɔw ka lajɛrɛ ye min bɛ ka kɛ Sini jamana kan nin waati in na. Sɛgɛsɛgɛliw y'a jira k'a fɔ k'a ka ca ni jamanatigi 40 ni kɔ ye minnu bɛɛ lajɛlen ye tali kɛ nin tile 3 lajɛrɛ la. Mali jamanatigi Colonel Asimi Goïta ale ni kuluba dɔ wulila kɔni ka taa a lajɛrɛ kɛnɛ kan. O nɔgɔnin fɛ lakana ministri n'o ye Colonel Sadio Kamara ye ale ye laseliw kɛ a kɛnɛ kan ye min bɛ tali kɛ lakanako kan. Se k'a fɔ ko bi ye donba ye an bɔra ka kontraba dɔ signé Mali jamana tɔgɔ la, Mali autorité tɔgɔ la min bɛna kɛ sababu ye an ka kanamina caman sɔrɔ. Contrat in kɔnɔna la formation b'a la, entraînement b'a la. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la président ye min yɛrɛ gɛlɛya o ye transfert de technologie ye. Donc o fana bɛ contrat in kɔnɔna la. Donc o b'an dɛmɛ kosɛbɛ ka se k'an ka armée moderniser an gulonner kana to mɔgɔ la. A ka ɲi tuma bɛɛ i ka to ka minɛn san, a ka ɲi fana n'i ye minɛn san i yɛrɛ ka dɔnniya dɔ sɔrɔ min b'a to i gulonnen tɛ kɛ i ye minɛn san minnu bolo. An bɛ chinois fo kosɛbɛ o wagati kɔnɔna la Norengo sɔnna ka minɛn di Mali ma ka tila ka an kɔnɔ embargo tɛmɛlen kɔfɛ an ka sɔrɔ k'u ka wari sara, alors que wagati kelen na jamana wɛrɛw tun bɛ yen minnu tun bannen don hali ka minɛn feere an ma ka sɔrɔ an ka wari b'an bolo. Lakanako ta fanfɛla la Sini bɛ hakilinata ye kelen ye. An ye nin contrat in signé. Contrat in bɛ Mali ka intérêt bɛɛ lajɛlen lakana. An ye diɲɛ laban mina ɲumanw a b'olu fɛ. Ka kɛ ni Sini jamana ka ni lajɛrɛ belebele min sigira farafina jamana ɲɛmɔgɔw olu tɔgɔ la. A yirala k'a fɔ Mali kɔni ka délégation n'o ye kulu ye olu bɛ a kɛnɛ kan min bɛna kɛ tile 3 ye. O senfɛ VOA Banbara ye wele bila Dr Ali Tunkara ma, ale ye politiki ani lakana sɛgɛsɛgɛlikɛla ye ka bɔ Bamako. A b'an bolo an waati in na nɛgɛ kan an bɛna ka na an ka ɲininkaliw tɛnku a la a bɛna minnu jaabi. Dr Tunkara ye n'u la. Bisimila. Ayiwa ni lajɛrɛ min daminɛlen filɛ nin ye Sini jamana kan ni Mali ye sɔrɔli k'a la i n'a fɔ farafina gunkana jamana caman e yɛrɛ bolo teriya sira min ni o jijilen don Mali ni Sini jamana cɛ Mali bɛna se ka mun tɔnɔbɔ ni lajɛrɛ in na. Tiɲɛ don n'i ye Mali ni Chinois jamana lajɛ i b'a ye k'a fɔ u ka tegili ɲɔgɔn ma bi côté hali n'a sɔrɔ a ye ɲɛla kura ta bi. Hakilila jiginna kabini jamana ko Modibo Keyita min kɛra sababu ye ka Mali kɛ yɛlɛmahɔrɔnya la waleya i b'a ye kabini o kuma la fo ka se bi ma min ye Mali jamanadenw ye u taa kalan kɛ sɛnɛ ta fanfɛ fo ka taa se kɛnɛko ma fo ka taa se Mali yɛrɛ sɔrɔsiw caman ni ka sanfɛ kalanw kɛ sɔrɔsiya hukumu kɔnɔna la.
ni ye siniya jamana fana ta kɛrɛnkɛrɛnnenya la sahel jamanaw kan mali kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye siraba walew ye ka se tɔ ma ani hadamadenya yɛrɛ tɛ ka taa fɛn min ko waati labanw na ka taa se hali dugukɔrɔfɛnw ma i n'a fɔ sanu n'a ɲɔgɔnnaw siniwa jamana ka cakɛlaw caman de bɛ olu baaraw la mali kɔnɔ la ma bɛ se k'a fɔ ko nin taaniya segin nin jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ fɛn dɔ fɛn min ni a sinsin bɛɛ b'a na kɛ fan to jumɛn na fan fila bɛɛ na se ka a tɔnɔ bɔ u sɔrɔ ta hakɛ la kɛrɛnkɛrɛnya la. E yɛrɛ fɛ ni waati nin na mali bɛ lahalaya min kɔnɔ mali jamana ka laɲini kan ka kɛ mun ye min dɔ bɛ se ka tali kɛ lakanako kalanko siraba dilanko a n'a ɲɔgɔnna caman kan mali ka kan ka mun ɲini sini jamana fɛ e yɛrɛ bolo. Sigatɛmɛ na o ye ka ɲini k'a fɔ sini bɛ ka baara min kɛ min ye ka se ka mali togodaw ni dugubakɔnɔlaw sɔgɔ ɲɔgɔn na ko baaraw ka olu la tiɲɛ walima ka caman fara olu kan o fana kɔfɛ n'i ye mali ta bi i b'a ye k'a fɔ tiɲɛ don jatigɛwale bɛ ka dan sigi mali ka fɛn caman na jatigɛwale baaraw bɛ kɛ sababu ye ka ŋaniya caman ka olu yaharuya o la waliyali la nka o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ n'i ye ko ninnu sɛgɛsɛgɛ i b'a ye k'a fɔ ko a ko ninnu caman dɔnnen bɛ musakako la o de kama n'i ye mali minisiri min bɛ finitigiw ka kunna bɛ n'i y'a ka lasew lamɛn fo ka taa se jamana ɲɛmaa yɛrɛ ni maa min taara a ka nɔfɛ nin taama in na u bɛ ka ŋunankɛ min ye bi mali bɛ gɛrɛntɛ min kɔnɔ musakako ta fɛn fɛ siniwa jamana bɛ se ka mali senkɔrɔ tintin cogo di a kɛra dugujukɔrɔfɛnw bɛ se ka labɔ fan fila bɛɛ ka se ka tare da o boli fana loni seko min bɛ siniwaw la bi u bɛ se ka o kalifa mali ma cogo min u ka dugukɔrɔfɛnw boli la fo ka taa se lakanaminɛnw bɛ se ka sɔrɔ cogo di k'a sɔrɔ a ma kɛ jurujugu ye k'a sɔrɔ a ma kɛ ka da gɛrɛntɛ dɔw kan sabu n'i ye mali ni a ka jamana dɔw la i b'a sɔrɔ kuma dɔw la hali ni musaka dafalen bɛ jamana bolo ka se ka kɛlɛkɛminɛn suguya dɔw sɔrɔ kosɔn ka dankari dugu ka taanikasegin i b'a sɔrɔ olu sɔrɔli ka gɛlɛn nka jigiya la ani yecogo la siniwa jamanaw ni bisi jamanaw na ɲɔgɔnnaw olu ka yecogo olu ka u ka sɛgɛsɛgɛli man bon walima u tɛ u ka minɛnw dulon k'a fɔ ko n'i ma fɛn dɔw wasa u tɛ minɛnw d'i ma n'i ka sɔrɔ timɛlen b'i bolo walima i ka laɲini ye min ye u t'o dulon ko yɔrɔ la mun kosɔn laɲini ka se ka sabati olu bɛɛ kama i b'a ye bi jamana ɲɛmaa n'a ka baaraɲɔgɔnw ka taa siniwa jamana kan mali caman ka jigiya la a bɛ kuncɛ ni kunnafonibaw ye yiriwali baaraw la a bɛ kuncɛ ni kunnafonibaw ye walima bɛnkan sɛbɛnbaw ye min ye lakana bɛ se ka sinsin cogo min milanko ta fana fo ka se cɛdenw ka kalanko ani ka kalanfɛnbaw mun kosɔn ka se ka dankari bi maaw la maa min bɛ ka kɛlɛ kɛ diinɛ tɔgɔ la mali kuran fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnya la fo ka taa cɛmancɛ mara fan dɔw ma. Ayiwa n'i ye jateminɛli kɛ an bɔra k'a ye mali minisiri min sigilen don jamana kɔnɔna lakanaliko kunna n'o ye kolonɛli sajo kamara ye k'a laseliw senfɛ a y'a jira k'a fɔ u ye bolonɔbila gafena dɔ kɛ min bɛ tali kɛ kɛlɛkɛminɛnkow kun kan ka bɔ sini jamana yɔrɔ ka di mali ma a da sera fɛnɛ subahana mansiw ma ni o bɛ wele ko technologie o dɔnniya bɛ se ka bɔ sini jamana bolo cogo min na ka di mali ma ni dun ye jateminɛli kɛ maa camanw de hakili la ko sini jamana kɔnɔna tɛ sɔrɔ u ka kow dogodogolen don e yɛrɛ dalen b'a la k'a fɔ fɛn min ye u ka dɔnniya ye n'an k'o ma ko savoir u bɛna o dɔ segin mali jamana ma walasa yiriwali ka se ka kɛ o la kɛlɛkɛminɛnko ani lakanako fan fɛ wa. a bɛ dulonnen bɛ bɛnkanw sɛbɛnw bɛ tigɛ n'o bolo la cogo min n'i ye siniwa jamana yɛrɛ ta ka kun san 60 san 70 bi i b'a ye k'a fɔ ko mali bɛ ka laɲini min ka fɛ sini yɛrɛ ye nin laɲini kelen de kɛ nasara jamana se jamanaw ye kosɔn loni ni seko min b'u la u ka se ka sɛnɛma tintin a ka se ka kɛ jamana kan hɔrɔnlenw cɛla min ye loni ni seko ta fan fɛ n'i ye siniwa jamana lajɛ bi suraka jamana dɔw la fo ka taa se hali nasara jamana dɔw ma a tun ma nasara kan transfert de technologie ka se ka loni i bɛ ka maa min sɛnɛma tintin k'i ka loni ka fanba di o ma olu fɛnw ye a caman na ni o kɛra sɛbɛnfɛnw kɔnɔna la u bɛ a walew kun talen bɛ ka se jamana min ma n'olu fana marabagaw ye a k'u tɔpɔtɔ k'u sɔn sigi a kan a caman na hali ni ka laɲini bɛɛ ma sabati nka fɛn caman bɛ se ka lasɔrɔ ni
sani jago sira kan mɛ nin bɛɛ bɛ dulon min na o ye marabagaw ka yecogo ani marabagaw ka u bɛ sini cogo min o de kama i b'a ye jamana caman bɛ u t'u tɛgɛ fa farafin jamanaw ka darokanw na sabu min ye mara ye kuntilenna ko b'a la kuma dɔw nka bi maa min ni mali kalifin ma maa bɛ se ka jɛ k'a fɔ ko kuntilenna dɔ b'u bolo kuntilenna bɛ se ka kɛ i ma faamu nka olu ye kɔni kɛ jate la o kuntilenna kama n'u tugura kɔ san natɔw la waati natɔw la ko jamana na tare da ka taa fɛn fɛn ye hadamadenya tɛ se ka ɲa fɛn min ko baloko ka taa se lakanako ma u ka ye cogo la n'u sɔnni to sigilen ka caman na siniwa jamana na se ka u senkɔrɔma tintin o baaraw kɛcogo la. Ayiwa o diyara n ye an ka foli bi ye dan tɛ foli min na nin tun ye Dr Ali Tunkara ale ka laseliw ye ka bɔ Bamakɔ. Ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye an bɛ taa Senegal jamana kan u ka wasadenw ye jamana ɲɛmɔgɔw ka laɲini dɔ min bɛ tali kɛ jateminɛli gafe dɔ kan lagosi n'o tun ka kan ka yɛlɛma don u ka sariya sunba la hakililajigila a yirala k'a fɔ kalata kɛra u kuɲɛ la kan saba o ye sebagaya di wasadenw ma walasa ka se ka jamana ɲɛmɔgɔw ka nin hakilina lagosi u ka wasaden minnu ni olu fanba bɛɛ lajɛlen ye fanga sɛnɛmatɔnw ye nka sɛgɛsɛgɛliw kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ jamanatigi Fayi bɛ se ka nin hakilina ninnu lawaleya juillet kalo tile 12 o waati nka an bɛ waati min fana na ye ko sisan fɛn min ye a ka dankan ye n'o ye Usmane Sonko ye ale kɔni ma bɔ ka jalatigɛli fosi kɛ ka kɛɲɛ ni nin hakilina in ye. Congo RDC kaw fɛ u ka kasobon dɔ min tun falenba don kasodenw na ni sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'a fɔ ko a kasoden yɛrɛ hakɛ tun tɛmɛna nisɔngoya girinkajɔ wale dɔ donna u kasobon kɔnɔna la bi min kɛra sababu ye ka kasobon kari maa 129 kasodenw na olu de ni bɔnɛna waleya in senfɛ min kunnafoniw bɛɛ lajɛlen dira u ka jamana kɔnɔna o minisiri fɛ VOA Bambara tɔgɔ la Mohamed Touré. Mɔgɔ minnu y'a ɲini ka boli Makala kasobonba kɔnɔ Kinshasa jamana faba kɔnɔ tɛnɛndon sɔgɔmada joona fɛ olu cogoya ma jɛya nka jamana kɔnɔ ko minisiri Jacquemain Chabani y'a jira ko jate fɔlɔ mɔgɔ 129 fagara waati dɔɔni kɔnɔ a ka kunnafoni dɔ kɔnɔ min bɔra jabɔ fɛ kunnafonidilaw ma tarata don a ko u cɛma mɔgɔ 24 minnu fagara marifaci la u kɛlen ko ka kunnafoni cari mɔgɔ 59 wɛrɛ jogina wa u bɛ furakɛli la a y'a jira o senfɛ seerew ka fɔ la AFP k'u ye marifacikaw mɛn tɛnɛndon sɔgɔma nɛgɛ ɲɛ kanɲɛ 2 waati la wa k'u ye sanga damadɔ kɛ kasobon kɔnɔ foroba king dɔ kɔnɔ ani sigiyɔrɔ Dadi Soso n'o ye kuran baarakɛla ye n'a si bɛ san 40 la o y'a jira ko a ye lakanabagaw ka bolimafɛnw ye u bɛ ka mɔgɔ su ta sɔgɔmada joona fɛ tɛnɛndon polisiw tun ye siraw lamini minnu bɛ taa kasobo kɔnɔ AFP kunnafonidilaw y'o kɔlɔsi o yɔrɔ la kɔnɔnako minisiri y'a jira ko mɔgɔ caman forokira walima k'u dalasa ani binganiw kɛra muso caman la a ma kunnafoni si di u ka mɔgɔyaw kan faamaw ma foyi jira mɔgɔ minɛnenw hakɛ min bolila walima k'a ɲini k'o kɛ tɛnɛndon sɔgɔma fanga ka kumalasela Patrick Muyaya y'a jira dɔrɔn ko lakana baarakɛlaw bɛ kɛnɛ kan wa a ye wele bila dugudenw ma k'u kana siran nin kasoden 14 ani 15 cɛ a bɛ mɔgɔ minnu ta a kan ka sigi minnu kɔnɔ olu hakɛ bɛ se siɲɛ 10 ɲɔgɔnna ma ka kɛɲɛ ni jamana ka jatebɔw ye. An balimaw nin bɛna don an ka jɛmukan tako filanan hukumu kɔnɔ an b'a ɲini aw fɛ aw ka to an ka Jabaranin so ani radio fiɲɛ siraw kan aw kan bɛ sɔn. An balimaw ani yantuma sanji suma caya kojugu y'a daminɛ kalo damadɔ Mali kɔnɔ kabini samiya daminɛ na fo kana se ut kalo ma sanji funti 122 de kɛra mara 17 ani Bamako kɔnɔ Mali famaw ka fɔ la u ye du 7,000 ni kɔ tɔɔrɔ ka kasara lase maa 43 o ni 370 ma ka kɛɲɛ ni kunnafonidi sɛbɛn dɔ ye min bɔra Mali fanga fɛ sanji funti bɛ nɔ jumɛn bila aw ka sigida la yala aw ye nɔ bila ye ka ɲɛsi aw yɛrɛ ma wa dɛmɛ baara ni jɛɲɔgɔnya wale wɛrɛw bɛ ka taa cogo di aw ka maraw kɔnɔ ni minnu b'a fɛ k'u da don an ka jumadon kalo o tile 6nan jɛmukan na a y'aw tulo sɔgɔ VOA Afrique an b'a fɔ jɛmukan kɛnɛ kan.
An balimaw a y'aw bisimila kokura VOA Bambara ka malikura o kunnafoniw kɛnɛ kan an bɛ kunnafoniw kɔrɔcɛ ka taa n'a ye fan wɛrɛw fɛ dunuya keleyatɔnba Nations Unies ye sɛgɛsɛgɛli kɛ min kɛra ni ɲiningali jaabili dɔ dili ye ni u bɛ tali kɛ u ka gafe dɔ kan o senfɛ Nations Unies y'a yira k'a fɔ ko jadijɛkuluma minnu bɛ dangarili walejugubaw la farafinna gunkana la ni o bɛ ka kɛ Somali fanfɛyɔrɔw la ani ka fara fɛn min ye Mali kɔnɔna ani Sahel marabolo kɔnɔnaw la ka jadijɛkuluma fanba caman bɛ u ka dangarili walew kɛ ni subahana mansiw ye minnu bɛ wele ko drone ni kunnafonidi ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra VOA ka kunnafonidila Hari Willing fɛ Mohamed Ture ale b'a lase an ma bamanankan na VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Washington. Al-Qaïda ka farafina mara kunnafonidilaw ka tɔnba Al-Kataib ka dɛmɛ fɛ ni kɛlɛbaga pankuruni n'o ye drone o ja ninnu VOA ma se ka minnu sɛgɛsɛgɛ a yɛrɛ ma olu b'a jira ko u bɛ Al-Shabaab ka bingani jira Kenya jamana ka pankuru bɔnda dɔ la san 2021 ka fara drone baaraw kan Barbara More Figueiredo ka kuma kɔnɔna na VOA fɛ Barbara More Figueiredo min ye kunnafoni dɔ sɛbɛn kɔsan na airborne capability, so allows them to have, fiɲɛ kɔnɔ seko b'a to u bɛ se ka kɛlɛyɔrɔ n'u ka baarakɛyɔrɔ kɛ ka ɲɛ a bɛ fɛɛrɛ kura diw ma fana walasa u ka se ka hakilinaw lajɛ ani u ka siraw fɛ fana ka binganiw boloda ani k'u labɛn tuma dɔw la saya o ni tiɲɛni hakɛw ka bon fɛn dɔnbagaw n'o ye expert olu y'a jira ko sɔrasi minnu bɛ murutilenw kɛlɛ ani minnu bɛ ka bagabagaliw kɛ ka bɔ fiɲɛ na siɲɛ fɔlɔ olu bɛ dɛsɛ la Karen Allen n'o ye ɲininikɛla ye ka ladilikɛla ŋana ye Institute for Security Studies n'o ye lakalani kalanso dɔ ɲinini ale ye sɛbɛnni caman kɛ drone baarakɛcogow kan siranyɛjɛkuluw fɛ It conveys a significance. A bɛ nafaba lase hakilita fan fɛ kulu ma minnu bɛ marifatigiw la n'a sɔrɔla waati tɛmɛnenw na u bɛ dɛsɛ la ni i y'uru suma n'u ka kɛlɛbolo basigilenw ye o la a bɛ tulonkɛyɔrɔ kɛ kelen ye n'i b'a fɛ ka fanga sabatilen ni fanga basigilen cɛ and irregular forces. hali n'a ma jɛya tigitigi siranyɛjɛkuluw ka drone baarakɛcogo hakɛw min kɛra farafina kɔnɔ o ko kelen sɛbɛnna Somali, Congo jamana la, Nigeria ani Mozambique. Figueiredo ko cɛmancɛ Sahel ye nin ko kura nin gɛlɛya ta nga o min jɛnsɛnlen do ka bɔ ISIS ni Al-Qaïda la Iraq ani Siri jamanaw na ka se u ka tɔnw ma farafina kɔnɔ Allen y'a jira fana ko drone baara min bɛ kɛ jatigɛ walekulu fɛ o dabila nin ka gɛlɛn baw drone n'o ye kɛlɛbaga pankuruniw ye o sanni ka nɔgɔ sivilu ka baara kama bɔlɔlɔ sanfɛ I think there is a real ne hakili la gɛlɛya yɛrɛ de bɛ yen ka se ka fɛɛrɛ dɔ baara dabila min ye fɛɛrɛ ye min bɛ kɛ siɲɛ 2 i k'i miiri bolola telefɔni n'o ye telefɔni cellulaire la bolola telefɔni bɛ se ka kɛ ka baara tuma caman na walasa ka se ka kuma ɲɔgɔnya kɛ ani ka kɛ ni kuntilenna ɲuman ye pewu nga a bɛ se ka kɛ fana ka fɛn cilan nɛgɛjuruw fɛ o minɛni dɔ daminɛ ani ka kɛ sababu ye ka fɛn pɛrɛnta dɔ ci n'o ye engin explosif ye tripwire and to cause an ID to explode. a b'a fɔ fana ko farafina jamanaw kan ka wari bila drone kɛlɛli siratigɛ la o bɛ se ka kɛ baaraminɛ kura ye min bɛ rajo cikan balan ka drone bali hali ni anti drone laser fɛ n'o ye ka drone kɛlɛ ni yelen farima ye an bɛ taa ni kunnafoniw ye Ukraine jamana kan u ka jamanatigi Volodymyr Zelensky ye laseli dɔ kɛ bi tarata laseli min senfɛ a y'a jira k'a fɔ ko Rusila jamana ka sanfɛ pankulu 2 ye mugujugu kerun ka taa u ka dɔgɔtɔrɔso dɔ ani kalanso dɔ ma min kɛra Poldava o fanfɛyɔrɔw la ni kasara in senfɛ mɔgɔ 41 ɲɔgɔn olu de ni bɔnɛna a yirala k'a fɔ ko Rusila jamana finitigiw fɛnɛ ye laseli kɛ k'a fɔ ko u tun b'a fɛ ka jamajɛlajɛkulu dɔ min bɛ wele ko cérémonie nanzarakan na ko ka u ka mugujugu kerun ka taa o ma min kɛra sababu ye ko ka ni kasara in waliya ni kunnafoni ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ di Ukraine jamanatigi fɛ waati min na o y'a sɔrɔ Rusila jamanatigi Vladimir Putin talen do taamala Mongolikaw fɛ a hakililajigila an b'a da tulo kan k'a fɔ ko fɛn min ye dunuya gɛrɛntɛba ye min bɛ wele ko mandat d'arrêt international ko hali ni k'a sɔrɔ o bilalen do a kɔ kan o ma Rusila jamanatigi Putin bali ka taa a ka taama la. Nasira wɛrɛw fɛ an bɛ taa
Israel jamana kan u ka jamanatigi dankan Benjamin Netanyahu ye laseliw kɛ bi tarata sɔgɔma k'a fɔ ko bagabagalikan fosi tɛna ale bɔ a ka hakilinaw kan ni u bɛ kɛ jagoya ye a fan fɛ ko k'a bolonɔ bila gafe la walasa u ka maa minnu ni olu minɛlen don n'u bɛ bande Gaza la n'u bɛ wele ko otage k'olu ka se ka labila o waati kelen y'a sɔrɔ giringajɔ nisɔngoya kɔni o lawaralenba don u ka jamana kɔnɔna la min senfɛ jamanadenw bɛ laɲini na walasa u ka maa minɛlenw bɛ se ka labila kɛlɛ min ni o daminɛna u ni finitigi kulu Hamasi cɛ nin y'o kalo 11 ye VOA Bamara tɔgɔ la Kayatu Tarawele ale b'o lase an ma. Haminaw barika bonyana kosɛbɛ tarata don na ka kɛɲɛ ni maramafɛnw sɛmɛliw ye Gaza tile kelen premier ministre Benjamin Netanyahu ka gɛlɛyaw bilali la kumaɲɔgɔnyaw la min kɛra sabu ye ka senda kɛ bɛn sɔrɔw la mɔgɔw welekulenw ka labilaliw kan a ka sarankanuw la jabarani siraw fɛ kunnafonidilaw ye forobatasi bila kɛnɛ kan Netanyahu ye a lase k'a fɔ ko tintili ale kan tɛna ale bɔ a ka hakilinaw ne a ka taabolo siraw kan ko wa k'a tɛna segi a kɔ abada Hamas ka wajibiyali laɲiniw kan ka dansigi kɛ kalo 10 fila fitinɛ ninnu na dimi ani dusuma kasa gɛlɛnw ka kɛɲɛ ni u ka mɔgɔ welekulenw siw yelenw ye kɔfɛ bani sirala jamanadenw bɔra ka bɔlɔnw minɛ kari ani tɛnɛndon na ka tintili kɛ u ka fanga kan yaasa ka u ka mɔgɔ welekulen ninnu tɔw ka labilaliw sɔrɔ ka da bani sirala sɔrɔdasiw ka fɔ kan mɔgɔ 6 ninnu ɲɛnamaw de welekura bani sirala bayan fanfɛla marayɔrɔw la octobre kalo tile 7 la min kɛra ni fitinɛ in yɛrɛ daminɛni sababu ye u fagara u welekulibagaw fɛ waati kungurunin dɔrɔn sani u yɔrɔw ka lakodɔnya lakanalikɛlaw fɛ bani sirala sɔrɔdasiw tun bɛ gosiliw la Cisjordanie kɔgɔdugu yan fanfɛla marayɔrɔw la dɔgɔkun kelen u ka gosiliw kɔfɛ yɔrɔ minɛlenw kan min senfɛ mɔgɔ 27 fagara Palestine kɛnɛya kotigiso ka laseliw la kuruba jatew la u ye a yira k'a fɔ ko mɔgɔ 30 ɲɔgɔnna fagara ka tila ka 130 ɲɔgɔnna jogi Cisjordanie kabini araba tɛmɛnin ninnu na waati min la bani sirala ye gosili kɔtɛgɛbaliw daminɛ ka da Palestine kɛnɛya kotigiso ka kunnafoni batakiw ka laseliw kan. États-Unis jamana kan ya a yirala k'a fɔ finitigi minnu ni olu fagara jamana tɔgɔ la olu ka kaburudon min bɛ yen Amérique jamanatigi kɔrɔ Donald Trump yera u kaburudon kɔnɔ kunɲɔgɔn tɛmɛlen o kɛra sababu ye finitigi somɔgɔw caman ba ka u ka kɔkɔrɔmadonni kɛ ka taa jamanatigi kɔrɔ Donald Trump ma a yelen kɔfɛ nin kaburudon kofalen in na n'o ye cimetière national d'Arlington ye o nɔgɔnin fɛ fɛn min ye Amérique jamanatigi dankan ye n'o ye Kamala Harris ye n'ale ye démocrates ka musobɔ ye kɔni ye Trump ka nin taa wali in bɛɛ lajɛlen lagosi ni kunnafoni ninnu bɛɛ lajɛlen lasera VOA ka kunnafonidila Veronica Balderas Iglesias fɛ VOA tɔgɔ la Nama Jara ale b'o kunnafoniw lase. Démocrates ka politiki tɔn ka cɛbɔ jamanakuntigi kalata la Kamala Harris a faralen jamanadenw kan ka jamanakuntigi kɔrɔ Donald Trump kɔrɔmatigɛ a ka campagne in kɔnɔ k'a ye États-Unis sariya de soso a kɛlen ka ja minnu ta Arlington dugu kaburudon kɔnɔ Pentagon kɛlɛbolo fana ka sariyaw kɔnɔ o man kan jaw talen o y'a to mankanw kɛra Donald Trump mɔgɔw ni kaburudon in baarakɛla dɔ cɛ o kama Kamala Harris kumana a ka X bɔlɔlɔsira fɛ ne b'a fɔ ka jɛya jamanakuntigi kɔrɔ ye dɔgɔyama de lase kaburudon na politiki wale dɔ kosɔn républicains ka cɛbɔ Donald Trump kɔni y'a jira sibiri tɛmɛnen k'ale taara kaburudon in na bawo Amérique sɔrɔdasi minnu sara tuma min u tun bɛ ka bɔ Afghanistan jamana na san 2021 na u somɔgɔw de ye wele bila ma a balila ne la bawo u y'a ɲini fɛ de a tun tɛ ne hakili yɛrɛ la n jɔlen don nana ko ma an bɛ se ka ja dɔ ta n denkɛ kaburu kɛrɛfɛ wa ne fana k'a ma o tɛ baasi ye ne y'a kɛ walasa k'a la nimisi wasa ne mako tɛ ka n yɛrɛ jira bawo ne bɛ n yɛrɛ sankɔrɔta ka caya Donald Trump ye Gold Star somɔgɔw ka jaw dɔw jira karidon campagne senfɛ n'u bɛ ka lajɛ in sankɔrɔta Arlington républicains ka politiki tɔn sénateri Lindsey Graham ɲininkara vice-week jamukan dɔ senfɛ ABC jabaraniso la n'a y'a sɔrɔ Donald Trump ye dantɛmɛwale de kɛ a ka campagne senfɛ ne sɔnna u ka jateminɛ kɛ min kɛra nka min ye jigilatigɛ ye nin somɔgɔw taara u badenw ka kaburudonw lajɛ Arlington n'u sara kɛlɛkɛ yɔrɔ la bawo Joe Biden ka fanga dɛsɛra ka jatigiwalew ni dancow gɛlɛyaw fara o kan o kɔrɔ 11 septembre wɛrɛ bɛ ka an kɔnɔ États-Unis dancɛ lakanako jigiya bɛ Kamala Harris kan Colorado mara ɲɛmɔgɔ Jared Polis ka kumafɔ la ABC jabaraniso ka jamukan in senfɛ
démocrates ka mɔgɔ dɔ de don a ka ɲinina Kamala Harris fɛ a ka ɲɛfɔli kɛ kosɛbɛ n'a y'a sɔrɔ a bɛna kɔgɔ de lajɔ dancɛw la i n'a fɔ Donald Trump. Donald Trump ye kɔgɔ min jɔliko kuma fɔ dancɛ la a bɛna foroba nafolo dɔrɔn de tiɲɛ bawo ale ko kɔgɔ de ka jɔ dancɛ yɔrɔ bɛɛ la. Kamala Harris kɔni n ka laɲini ye min ye o de ye ka lakana sabati dancɛ la foroba nafolo tɛ tiɲɛ o la. Bi tarata Kamala Harris bɛna ka campagne damina bisuw kɔnɔ Palm Beach dugu la Florida mara kɔnɔ walasa ka musow ka bangeko jɔ sariyaw lakana fɛɛrɛw sankɔrɔta. Donald Trump fana ni J.D. Vance bɛna ɲɛnajɛw boloda bi tarata Brazelton dugu la Georgia mara la ani Mesa dugu la Arizona mara la. farikolo ɲɛnajɛ nasiraw fɛ farafina ɲɔgɔndan min bɛ wele ko tournée africaine des clubs champions o tako filanan bɛna kɛ Mali ka Joliba athletic club ani Togokaw ka Asco de Kara k'olu bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ septembre kalo tile 15 Chaka Traoré. Senantolontan bunagun kan farafinagun kan Ligue africaine des clubs champions farafina clubu ngano ka ɲɛbila ɲɔgɔndanw tako fɔlɔ minnu bɛ saison 2024 2025 ko fɔ olu kun cɛra. Joliba athletic club bɛna nin yɔrɔ ta tako filanan na ka da kan a tun ka kan ka Centrafrique Red Star min bisimila turu fɔlɔ ko segini na Bamako yan uti kalo tile 15 tɛmɛnen o mana a bɛ fɔ min ma ko forfait o de kɛra. Centrafrique senantolontan ɲɛmayaso ka sɛbɛnna a ye min lase kafu ɲɛmayaso ma a y'a yira ko Red Star tɛna se ka ye Bamakɔ ka taa nin yɔrɔ ta ɲɔgɔndan ko segini na ka da kan musaka ko gɛlɛya y'a sababu ye. Hakilina jigina turu fɔlɔ min kun cɛra Red Star ni Joliba tun ye filani bin de kɛ tagali la simasesi la kanankolo fan fila bɛ fɛ. O ɲɔgɔndan tana duwala Cameroun kaw fɛ Centrafrique ntolantana yɔrɔw tɛ ka kafu ka sariyaw labato. An bɛ don min ko bi n'an ko u ma homologué. Ligue ɲɛbila ɲɔgɔndan tako filanan na Joliba ni Togo Asco de Kara de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ tagani ka segin na. Tagali ye septembre kalo nata tile 15 kɔ segini ɲɔgɔndan dɔgɔkun kelen o kɔfɛ septembre kalo nata tile 22. O kɔrɔ b'a yira ko Joliba bɛna ka labɛnniw kurakuraya ko ɲɔgɔndan fila ma kɔnɔ minnu nafan ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ. Asco de Kara ye se sɔrɔ Ligue ɲɛbila ɲɔgɔndan tako fɔlɔ kɔ segini na Guinée Équatoriale Deportivo de Mongomo kan cɛlu kelen kanankolo Asco de Kara kanu na. O y'a sɔrɔ tagali la tɔn fila ninnu tun ye filani bin de kɛ si tun ma se si la cɛlu fila fan fila bɛ fɛ. Mali cɛbɔtɔ kelen kafu ka ɲɔgɔndanw kɛnɛ kan minnu bɛ clubu ko fɔ Stade Malien de Bamako ko don ale ni Liberia PNS Ville de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ coupe kafu ɲɛbila ɲɔgɔndanw tako filanan na n'o ye tagani ka segin ye. Liberia PNS Ville ye se sɔrɔ Cameroun fɔ Hude Baham kan ɲɛbila ɲɔgɔndanw tako fɔlɔ la a ɲɔgɔndan fila faralen ɲɔgɔn kan tagani ka segin ko don. VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siaka Traoré kala seli don. An balimaw a y'a faamu cogo min na ni de bɛna dan sigi an ka bi Malikura kunnafoni na min labɛn na Sekukaw ka cɛjan Cheick Thioro fɛ. Aw minnu b'a fɛ ka bataki ci an ma sanga ani waati bɛɛ lajɛlen aw bɛ se k'o labila an ma an ka WhatsApp bɔlɔlɔ kan aw tɔgɔ aw jamu sigiyɔrɔ ani aw ka bataki aw b'o da a kan fu 1 20 24 30 47 ani 16 aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn waati wɛrɛ. An balimaw ani yantuma sanji suma caya kojugu y'a daminɛ kalo damadɔ Mali kɔnɔ kabini samiya daminɛ na fo kana se août kalo ma sanji funti 122 de kɛra mara 17 ani Bamako kɔnɔ Mali famaw ka fɔ la u ye du 7,000 ni kɔ tɔɔrɔ ka kasara lase maa 43 o ni 370 ma ka kɛɲɛ ni kunnafonidi sɛbɛn dɔ ye min bɔra Mali fanga fɛ sanji funti be nɔ jumɛn bila aw ka sigida la yala aw ye nɔ bila
ye ka ɲɛsi aw yɛrɛ ma wa dɛmɛ baara ni jɛɲɔgɔnya wale wɛrɛw be ka ta cogo di aw ka maraw kɔnɔ ni minnu b'a fɛ k'u da don an ka jumadon kalo o tile 6nan